An balimaw a y'a fɔ tare tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara. An balimaw a y'a fɔ tare tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la sama mɔnɛ ni bɛ wari ta nɔgɔya la. Maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Bi ye kari ye tubabukalo tile 10 ale ni 5 ye bi ye san 2026 an bɛ février kalo la fala ye sunkalo kɔni ale sera ka ban simanyana n'a ma kɛ araba tarata nata in ye a na kɛ alamisa ye an bɛ dugawu kɛ ala ka musaka ko nɔgɔya bi an ta yɔrɔ bɛ sɔn ka janya dɔɔni an bɛ taa Algérie an bɛ taa Bamako wa min ye Kucala an bɛ t'olu fana fɛ yen
ana munumunu salo ke ka taa se bamaramaw de kaw bɛɛ lajɛlen ma fala ye ka ji da ko tɛmɛnenw dɔgɔkun kɔnɔna na olu sɛnɛ kan ani kurakura o tɔgɔ la ka t'o ɲɛnajɛ kɛ ɲɛnajɛ bannen sa min ye Mamu Sidibe ye ale de ye Bamakɔ sira minɛ k'a bɛ na bamanciwale dɔw ale ni bingalikɛla dɔw taara bin ale kan n'a ka fɔlikɛlaw k'u bɛɛ lajɛlen minɛ k'u daw disi kan k'u tun bɛ ka sanu de ɲini Mamu Sidibe kun a nana ye sa k'a fɔ min ye musaka ni wari kofɔlen sima ye Mamu bi sɔgɔmada in na ale donna Bamakɔ kɔnɔ foyi ma a yɛrɛ sɔrɔ a nɔgɔnin fɛ minisiri Mamu Dafe ale ye wulikajɔ kɛ sa ka taa bɔ Mamu ye a ka so ka taa lajɛ a fari bɛ cogo min u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen ye ko a fari ka fisa kosɛbɛ minisiri ka cidenw kɔni ye jamana ɲɛmaaw ka dɛmɛ k'o ta k'o ɲɛsin ma k'a yira la fana k'a fɔ ko minisiriso dayɛlɛlen don waati bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa a lakɔlɔsili n'a baara tɔw bɛ se ka sinsin cogo min na Mamu Dafe ka cidenw olu yera kɛnɛ kan ye ka hakililajigi kɛ dɔrɔn k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mamu Sidibe ye ale tun taara ɲɛnajɛ de la ɲɛnajɛ min ni a yɛrɛ tɔma Mariam Bagayogo ale tun y'o sigi n'o ye Gusumala masamuso ye yaasa ka se ka kolokanikaw k'a ka jɔnjɔn yira olu la fala ye kunungo Fana ale ni Joyila ni ɲɔgɔn cɛ min ye Joyilakaw ka préfet ye k'ale tun b'a ka mobili kɔnɔ jɛkulu marifatigi dɔw ye ale lajigi ka bɔ mobili in kɔnɔ ka taa ni ale ni mobili bɛɛ lajɛlen ye fo sisan min ye an ka wolomasiri tabaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni bɛ sen na min ye Fana marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na préfet ale bɛ se ka ye cogo min kunungo waleya in kɛra nɛgɛ kanɲɛ 11 waati a yɛrɛ kun bɔtɔ don Bamako k'i kunda a ka sigida kan n'o ye Joyila ye baaraw a bɛ se ka tulu daminɛ cogo min ni bamanciwale kɛbaa ninnu kɔni de filɛ ne ka na ale ta caw ka taa ni ale ye wa min ye baara in ye halisa a ɲinini bɛ sen na fala ye Niger jamana kɔnɔna na min ye Niger jamanakuntigi ye ale ka baarakɛyɔrɔ maaw u y'a yira ko min ye Niger jamanakuntigi ye fala ye k'a y'a sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ bi n'o ye Général Abdramane Tchani ye général d'armée k'i kunda Algérie faaba kan n'o ye Alger ye taama in kun ye mun ye o ye ka taa balimaya ni sinjiya taama na Algérikaw olu fɛ yen Abdramane Tchani a kelen tɛ taama in na fala ye maa min bɛ yen n'o ye général Modi Saliou ye u ka wolomasiri tabaw ka minisiri ale bɛ a la médecin colonel major Garba Akimi ni ale y'u ka kɛnɛya minisiri ye ani saniya minisiri o b'a la colonel major Salisu Haman Salisu ni ale y'u ka jamana gitɔrɔndako minisiri ye ale fana bɛ a la Bakari Yawo Sangare ni ale y'u ka jamanacɛ siranyɔrɔ minisiri o fana b'a la Sumana Bokare ale ye directeur de cabinet Tchani yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la présidence la min ye professeur Farmo Mumuni ale y'u ka jamana sanayɛlɛ kalanso minisiri o fana bɛ a la fala ye minisiri min bɛ pétrole kunna n'o ye Amani Tini ye o fana bɛ a la professeur Awa n'o y'u ka courant minisiri ye o fana bɛ taama in na fala ye ka taa se u ka kunnafonidi minisiri Aji Ali Salatu ale fana bɛ a la fo ka taa se Niger minisiri min bɛ jagogo kunna fala ye Tchani ni maabaw ka taa fara u ka lasigiden min bɛ yen n'o ye Aminu Malam Manzo ye ni ale y'u ka lasigiden ye Algérikaw fɛ olu de bɔra bi Ɲame k'u kunda Algérie kan fala ye u sera u kunbɛra Algérie jamanakuntigi yɛrɛ fɛ n'o ye président Tebboune ye fala ye kabini kunna sininko kana se kununko ma nin kuma de bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'a taa ka segin ko a tɛ ka se ka faamu an bɛ mun fɔ an ka mɔgɔw ɲɛna fɔlɔ fala ye AES jɛkulu min don a tɔgɔ ye ko confédération kɔrɔ ye di bamanankan na Mali jamana min ka d'a ɲɛmaaw ye u b'o kɛ Niger jamana a ka nafa bɛ yɔrɔ min a bɛ taa ye Burukina b'a ka tɔnɔ sɔrɔ yɔrɔ min a bɛ taa ye fala ye o de ye confédération ye fédération ye mun ye jamanakuntigi kelen Modibo Keyita ni Sénégal tun y'o de kɛ o la a bɛ fɔ ma ko fédération ni Mali n'i y'a mɛn ko fédération ɲɛmaa ye kelen pe de ye nka anw ta in na an bɛnna kan de k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka dantigɛ kɛ k'a yira k'a fɔ nin sira in ni nin sira in fɛ an bɛ baara kɛ sariti kɔnɔna na baara bɛ se ka kɛ cogo min na k'olu dantigɛ ɲɔgɔn ye falaw yɛrɛ ka bɔ a la pewu diɲɛ kɔnɔ bi maa bɛ fɛn o fɛn kɛ i ka nafa bɛ min na i bɛ t'o de sira fɛ an kana hali bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan o yɔrɔ la min ka ɲi an ma an k'an cɛsiri an k'an jija
an ka wuli k'an jɔ an ka k'an faso fɛ falaye n'i y'i jigida maa o maa kan k'a miiri k'a fɔ ko i hakili bɛ min na o tɛ dɛ i b'i jija de ne ɲɛ bɛ fɛn caman na bɔlɔlɔ sanfɛ nka n ye min mɛn n fana bɛna n'o fɔ mɔgɔw ɲɛna falaye n ka ɲininiw senfɛ a yirala k'a fɔ ko Alizeri de y'a bɔ a yɛrɛ la ka Niger wele ko Niger ka taa Alizeri yan'o cɛ a jamanakuntigi ye barosigi kɛ falaye k'a yira k'a fɔ ale ni Alizeri ka di ani Burukina ka di a ye anw tɛntɛgilima nka diɲɛ kɔnɔna na bi maaw ka nafa bɛ yɔrɔ min falaye u bɛ taa ye n ye min mɛn ko yanni nin taali in cɛ don o don AES jamanaw bɛ kuma ɲɛmaw bɛ kuma falaye u ka kuntilennaw ye min ye u b'olu fɔ ɲɔgɔn ye baarakɛcogo ye min ye u b'o fɔ ɲɔgɔn ye hakilinabaaw ye min ye u b'o fɔ ɲɔgɔn ye o ye don o don sɔgɔma ye o kɔfɛ Alizeri tagali jagoyalen don Niger ma falaye ka da kun jumɛn kan fɔlɔ Niger kan k'a ka pétrole feere falaye sira dɔ de bɛ yen u b'a fɔ o ma ko route transsaharien a bɛ tɛmɛ Alizeri fɛ ka tɛmɛ Niger fɛ ka tɛmɛ Nigeria fɛ falaye yɔrɔ ni Niger ko k'a b'o baara kɛ a tɛ n'i kuru k'i sigi ko ale tɛ taa Alizeri kɔni fɛ yen kuma tɛ a b'a la k'a tɛ tɛmɛ Benin fɛ a tɛna taa Togo fɛ yen Alizeri min ni baara in kan ka kɛ n'o a nujuru donnen don o bolo o pétrole ko kuma in falaye o bɛ a la min ye sɔrɔko ye sɔrɔ bilama k'a ɲini k'a sɔrɔ k'i ta sɔrɔ k'i ka jamana lafiya sɔrɔ o kuma o bɛ a la nka an ye min mɛn ka fara o ka falaye jamanakuntigi saba ninnu ka ɲɔgɔn ye senfɛ Alizeri taga fɔlen Niger jamanakuntigi fɛ a fɔra a ye kuntilenna min bɛ AES kɔnɔ a b'o dɔn ka ban Niger ka hakɛw o ye Niger ka hakɛw ye AES fana ka taasiraw o ye AES ka taasiraw ye Mali ka taasira o ye Mali ka taasira ye min ye Burukina ka taasira o ye Burukina ka taasira ye jamana sababu y'o fɔ ɲɔgɔn ye falaye nka an bɛ ka min mɛn o ye k'a yira k'a fɔ bi Alizeri ye a da tulu la k'a da jaba la ka fɛn bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ a nana ye k'a fɔ n'a ye Niger gɛrɛ a yɛrɛ la a ka ca Ala fɛ a na kuma ɲɔgɔn sɔrɔ kuma ɲɔgɔn min ni Mali bɛ sɔn ka min lamɛn n tɛ Alizeri diɲɛ bɛ kurukara k'a ban tayi a ma maa sɔrɔ n'a ma ɲɛ ko Mali de bɛ lamɛn Mali bɛ se ka lamɛn cogo di n'o tɛ nin fɛn fɛn filɛ ka kɛ nin ye nin bɛɛ ye Mali de ko ye Burukina ko tɛ Niger ko tɛ u bɛ fɛ o ni Mali de ka kuma an fana ka maaw falaye n ye min mɛn an fana t'an kunfɛ depuis Ala ka Mali da falaye diɲɛ kɔnɔ Mali ma don jɛrɛ la ko jɛrɛ min kɔnɔna na ko Mali y'a kumakan sɔsɔ a tɛ yen bɛnkan ko Mali ni mɔgɔw bɛnna ka falaye bɛɛ yɛrɛ bɛ bɔ ka Mali de to a la nka ni degun nana ni fɛn min t'i mago ɲɛ parce que diɲɛ kɔnɔna na bi bɛɛ b'i ka nafa de ɲini an ka nafa bɛ yɔrɔ min na an bɛ taa ye de falaye o hukumu kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko min ye cani ye yamaruya b'a bolo a ka kuma yamaruya b'a bolo a ka lamɛnli kɛ kɔmasegin ani jamana ɲɛmaaw na tila ka segin k'o kɛ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn faamu nka o bɛɛ la an fana k'an yira k'a fɔ an t'an kun fɛ dɛ Alizeri bannen don min ma falaye a ye tiɲɛni min don an kun a ka bɔ k'a fɔ ko a ye nin tiɲɛni kɛ maa minnu b'a fɛ yen n'a bɛ olu bila ka bamanan wale n'u ka wale kɛbaaw kɛ a ka bɔ olu kɔkɔrɔ wa Mali fanga mana falaye min b'a bila a kunna k'a fɔ ko Alizeri bɛ se ka anw ka gɛlɛya ɲɛnabɔ nin waati in na ninnu de bann'a bolo pewu u ko u tɛ bi u tɛ sini ni Alizeri ye duuru basi ye an yɛrɛ ye duuru nɔnɔ ye o de ma bɛn Alizeri ma fiyewu wa u tɛna na bɔ fa k'a fɔ ko u ma jɛn n'a ye i n'a fɔ Niger ni Nigeria ni Burukina ta kɛra cogo min na k'a fɔ jɔn ko Ala an filila a y'an ka mɔgɔw mago to a k'u d'an ma Alizeri tɛna n'o kɛ anw ye an fana ka mɔgɔw ko taabolo min b'anw bolo fɛɛrɛ min b'anw bolo an bɛ danganiyalen don min kan an b'an cɛ siri an yɛrɛ ye wa a tɛna na foyi bɔ sɛdennin sara la fana nka min ye Niger ka tagali ye falaye maaw kana don kɔrɔ la jamana bɛɛ lajɛlen n'i ka sɔrɔ ɲiniyɔrɔ don jamana bɛɛ lajɛlen n'i ka nafa ɲiniyɔrɔ don jamana bɛɛ lajɛlen n'i ka yɛrɛma hɔrɔnya don i ka jamana maracogo don i ka jamanadenw ka lafiya bɛ sɔrɔ min na n bɛ segin ka kuma kelen in kan an bɛ jɛkulu min kɔnɔ a tɔgɔ de ko confédération jamana bɛɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo a kɔnɔna na
fédération tɛ dɛ président den kelen t'a kunna dɛ président ɲɛmaaya de bɛ bɔ a kunna a bɛ falen falen u ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnw bɛ ka sigi ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɛ don dɔ la an bɛ se ka taa fédération na nka bi confédération kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ ko Niger ye nin kɛ k'a ma bɛn a ma dɛ Niger fana ye jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen de ye a ka hakɛw n'a ka nɔ an bɛ nin bɛɛ la irisiw ni amérikɛnw ni kiritikarataw bɛ kɛlɛ don o don falaw u tɛ tila ka kuma wa an yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la n ko Algérie ambassadeur b'an fɛ an ka ambassadeur bɛ Algérie o wulila fɔlɔ wa n'o b'aw ni ɲɔgɔn cɛ n ko kuma ɲɔgɔnyaw bɛ yen baara ɲɔgɔnyaw bɛ yen o fɛn bɛɛ lajɛlen ma tigɛ o donc nin duguta in an k'a bila minɛn min kɔnɔ an k'a dɔn k'a fɔ ko an jan b'an yɛrɛ la wa an bɛ k'a lakɔlɔsi wa Mali tɛna kɛ namugula sogo ye a ko senfɛ ni Ala sɔnna a ma n ye min sɔrɔ o y'o ye n b'a dɔn k'a fɔ a kuma bɛna na caya a kuma bɛ caya aya Ala ka ca ni ɲuman sigi nka cani kɔni taalen n'o ka bɛn min fana ma ye fala ye bi taa ka ale tile fɔlɔ ye Faransi fana ka cidɔn dɔ fana bɛ taga ye sini o fana bɛ taga Algérie sini o fana bɛ taa taama dɔ la Algérie ye nka ne kɔni n'i ma fili n'i ma ɲina Algérie jamanakuntigi ka taa farafinna jamanakuntigi kunbɛn ne famana k'a ye dɛ n famana k'o ye kosɛbɛ nin ko in an de b'an cɛsiri an ka nafa bɛ min na an ka to an ka ɲɛmaw kɔ a tɔ an k'o kɛ baro ye an ka hakili to an yɛrɛ la n bɛ fɛ ka min fɔ bi ka kɛ ni nin ko in ye o y'o ye o cɛsiri ni jija senfɛ fala ye gouvernement ye ɲɛda kura sɔrɔ ɲɛda kura in sigira sen ka février kalo tile 12 maa 4 mun donna min ye général de brigade Issa Ousmane Kulubali ye ale kan k'i jija kosɛbɛ mara kama bɔli ka sinsin maa min bɛ sa n'o ye Yaya Gologo ye Malikura ko k'a sigi sen kan maaw ye jɛrɛ minnu kɛ ni laɲini 117 kɛra 517 kɛra la olu ka se ka lawaleya min ye Cɛmɔgɔ Tarawele ale kɔni kɔnɔnen don bɛɛ lajɛlen fɛ sa jiko ni kuranko ani basigi bɛ se ka na cogo di Bamakɔ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya fala ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ an ka kuran ni ji sɔrɔ kuma tɛ sunkalo in na maaw sigilen don k'ale kɔnɔ o la n'o ye professeur Cɛmɔgɔ Tarawele ye maa min bɛ sa n'o bilara sɛnɛko kunna fala ye ka sɛnɛ bɔ dala kuma na nin yɛrɛ bɛɛ lajɛlen olu yɛrɛ bɛɛ tɛ yɛrɛ gouvernement yɛrɛ bɛɛ fala ye layidu waati de banna jaabiw mɔgɔw sigilen don k'o de kɔnɔ sisan an bɛna nin kɛ tɛ dɛ an ye nin kɛ a jaabi filɛ nin ye fo gouvernement k'o de faamu an bɛna a kɛ tɛ dɛ an ye min ɲini an ye mun fɔ a jaabi filɛ nin ye fala ye bɛ se k'a faamuya cogo di k'anw ka jamana kɔnɔ an ye sɛnɛkɛ jamana ye an ka jamanakuntigi bɛ malo min di mɔgɔw ma fala ko ka kɛ ka u dɛmɛ an ma se ka fɛɛrɛ sɔrɔ k'o malo sɛnɛ an yɛrɛ fɛ yan k'o di olu ma an bɛ malo san de n'an dun wari min bɛ don a la n'an y'a jateminɛ an bɛ se ka wari kɛ k'an ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ k'a f'u ɲɛna bɔn san o san jamanakuntigi bɛ mɔgɔw dɛmɛ ni malo ye a ye malo sɛnɛ jamanakuntigi b'a san u fɛ wari filɛ nin ye a y'a baara kɛ fala ye nka ni sɛnɛ tora biro kɔnɔ kuma na ni sɛnɛ tora planification na développement la n tɛ taa n tɛ segin la a tɛ ɲɛnabɔ dɛ an kɔni b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ k'u hakili to nin yɔrɔ na nin y'anw ka cadeau ye ka d'u ma jamanakuntigi kɔni bɛ min di u ka k'an yɛrɛ ka malo ye o ka di an ka maaw ma a bɛ an ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ a bɛ dɔ fara cɛsiri kan a bɛ dɔ fara dunkafa kan wa o yɛrɛ ka di kosɛbɛ Mali yɛrɛ la fana fala ye il est importé o fana n'an m'o jateminɛ a ko la a man ɲi o kɔni y'an ka cadeau ye ka d'u ma sɛnɛ minisiri a kana kɛ biro kɔnɔ minisiri ye dɛ a ka kɛ sɛnɛ yɛrɛ minisiri ye a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri la n'an bɔra gouvernement kɔnɔ fala ye min ye Kucalakaw fɛ yen an kun y'a jira k'a fɔ ko février kalo la sa maa dɔw kun tɛgɛ dara olu kan ni o ye bingalikɛlaw ye bingalikɛla minnu ni u ka polisiso maaw kun y'u tɛgɛ da olu ka Kucala kɔnɔna na Sɛnsɛnna Plateaukaw fɛ fo dɔw yɛrɛ kun ko k'u bɛ mugu ci fala ye baaraw bɛɛ lajɛlen sera Mamadi Tunkara ma ni ale ye juge ka maakɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Kucala kɔnɔna na maa 7 in k'a fɔ maa 6 in a y'a bɛɛ lajɛlen a ye mandat da u kan han Mamadi Tunkara an ka kibaruya sɔrɔlenw na ka bɔ Kucalakaw fɛ yen ni ale ye doyen des juges ye mandat de dépôt a y'o da maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kan wa min ye Mamadi Tunkara ye juge d'instruction tribunal de grande instance la Kucala a y'o baara kɛ an bɛ maaw hakili lajigin dɔrɔn k'a fɔ min ye Mamadi Tunkara ye fala ye
ale de kun bɛ yan Bamakɔ kɔnɔna na min ye procureur Touré a ka premier substitut de kun ye ale ye tribunal de grande instance kɔnɔna na sigida 4nan na maa caman kan k'a dɔn sabula Tunkara n'i y'a tɔgɔ fɔ ko sigida 4nan Touré ka premier substitut maa caman b'a dɔn k'a fɔ maa min don nin waati a bɛ Kucalakaw fɛ yen polisilakaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn fala ye Tapa Uri Demba Jalo ale ko de ko fo Kayi ka lakana Kayi dugukolo ni Kayi donda ni Kayi bɔda ni Kayi fan bɛɛ lajɛlen o la sa kokajɛ a y'o de ta k'o sigi sen kan nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se a kanɲɛ 17 ma don o don polisiso 2 minnu bɛ yen premier arrondissement ni deuxième arrondissement polisiw fala ye olu bɛ bɔ ka fan bɛɛ lajɛlen munumunu nɛgɛsira taw fan bɛɛ lajɛlen u ka wulikajɔ kɔni y'a to nin waati na u y'u bolo da maa caman kan min bɛ drogue ni kiribikiribi fɛnw feere maa minnu fana bɛ yen n'olu tun bɛ ka taji suɲɛ ka taa feere u ye nin bɛɛ la wala katakatanin falen 20 litres 60 la o ka ca dɛ k'u y'u tɛgɛ da o kan min ye Tapa ye a n'a ka cɛ dɔw ko k'u fo Kayi kɔnɔna na wulikajɔ ni baara la kojugu kɛlɛba ale ka kuma ye nin ye an bɛ taa Gawo aviation kɔrɔ fala ye Kidal aviation kɔrɔ baara min kan ka kɛ yen Gamu y'a baara daminɛ a ko sa ko min ye aviation kɔrɔ kɛnɛ in ye fala ye fɛn o fɛn bɛ yen k'o ye kalakala ye o ye bin ye o ye ŋarana ye ko k'a bɛɛ wuli sabula sɔrɔdasiw ka avion tigi kɛnɛ ani anw dugudenw ka avion tigi kɛnɛ a ka bɔ ɲɔgɔn na a ka dilan ka ɲɛ kɛnɛ kɔrɔ min tun bɛ yen n'u tun y'a tɔnɔmada ka pukew ni fɛnw tulon a la Gamu bɛ k'a bɛɛ kari ka bɔ yen ko k'a bɛɛ cɛ ka bɔ yen pewu aviation a ka pisi ka na a nɔkɔrɔ la fala ye a ka dilan ka ɲɛ ale yɛrɛ ye pelu ta koyi a ye pelu ta a ye burɛti ta min ye général de division Elhaji Gamu ye Kidal gouverneur ye a n'a ka dugudenw u ye baara kunfɔlɔw daminɛ o la sa bɛɛ lajɛlen bɔra ka na fala ni gouverneur ye pelu ta kɔni yɔrɔ plan dɔn kɔni kuma tɛ o ko ni Ala sɔnna ma olu kɔni bɛna kɛnɛ furan k'a ban pewu a tɔ bɛ to a baara kologirinw ye i b'a dɔn avion tɛ jigin Bugurimugu la o n'i y'a jigin dɔw la a man di de kɛnɛ minnu kan ka labɛn sa pankuru jigin kɛnɛ n tɛ ne tun ye dugukolo sɔrɔ nin yɔrɔ in na ko ye fala ye i bɛ Intala dɔn Algabas Ag Intala i t'ale dɔn i y'a tɔgɔ mɛn ale fa de ye Atɛrɛ Ag Intala ye olu ka du ɲɛma kɛnɛba min bɛ yen dɛ pankuru jigin kɛnɛ bɛ yen de nka nin waati na an kun y'a bɛɛ mɔrisiri k'a bɛɛ ka tila ni ɲɔgɔn cɛ ko nin y'a minɛlen y'an na Gamu nana Gamu y'a minɛ ko k'a baara kɛ joona sabula an ka sɔrɔdasiw pankuru bɛ jigin yɔrɔ min ani dugudenw ta k'o tɛ se ka kɛ yɔrɔ kelen tuguni o la sa olu kɔni ye o wuli nin waati na baara bɛ ka kɛ ni Ala sɔnna a ma n'a banna don min na an na o fɔ maaw ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ngumankokaw fɛ yen san 145 Ngumanko kɛlɛ kɛlen kɔfɛ sa o lajɛw kɛra o laɲɛnamali kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Kitakaw fɛ yen u ye birigo de ta ka taa baara in kɛ yen san 1881 sa février kalo tile 11 o baaraw kɛra a san 145 ye fala ye farikolo ɲɛnajɛw yera ko la laadala ko yera la min ye seko ni dɔnko tigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen tako 5nan in kun cɛla ni farikolo ɲɛnajɛ ye min ye jankola birigokaw ye olu ye 110kaw kɔni dasi fala ye dulatan banna fu ni fula nka min ye ngɔyin na n'o ye penalty ta ye jankola birigo ale ta kɛra 4 ye min ye 110 olu ta kɛra 3 ye jɔnjɔn dira olu ma SNJ ale bɔko 7nan fala ye n'i ye faso ka baara sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ sikala min kɛ Bafokaw fɛ yen commandant so colonel so ka yɔrɔ la n'o ye Gasu ye ka taa se sergent chef Sanogo ninnu ma ale ni commandant Dominique ninnu ka yɔrɔ fala ye Bafo Jeliba Kuyate k'an b'a fana fɔ kɛnɛ kan yan k'u labɛn février kalo tile 24 maa bɛ yen k'o kɔni ye faso ka jɔnjɔn sɔrɔ ka se sɔrɔ maa 2000 ɲɔgɔn na o bɛna taa cun n'olu ye Bafokaw fɛ yen 759 o ye fonction publique maaw ye école karamɔgɔ minnu kan ka taa calatigɛ kalanso la ale ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la faso ka marabolo kɔnɔna na olu ye maa 634 ye juge tigiw sa ni magistrat tigiw nataw fala ye olu ye maa 255 ye maa minnu bɛ yen n'olu ye greffier ye olu ye maa 120 ye écoleden minnu bɛ yen n'olu bɛ ENA kura n'a fɔ ma ko élève fonctionnaire fala ye olu ye maa 162 ye
maa minnu fana bɛ yen n'olu tun bɛ yen n'olu ma se ka kalan in kɛ a waati la n'olu bɛ san 2016 ta la sa SNJ la fala ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen san tɛmɛnenw ta la sa k'olu fana bɛɛ lajɛlen bɛna don sen ka se ka taa baara in kɛ SNJ min ye Sɛbɛnnikɔrɔ Burama ye Ala ka hinɛ a la ale de y'a nin kurakuraya k'a sigi sen kan san 2016 bi na Asimi nana k'a yɛlɛma k'a fɔ maa o maa ne kɔni ye faso baara sɔrɔ jagoya don i ka taa min ye Bafokaw fɛ yen i ni colonel So ɲɛ ka kɛ 4 ye anw ka yɔrɔ i ka taa ye fana Bugusoni na kɔni wala ni ne ma taa ne Bafo i ka taa yen doni don bɛ taa an bɛ se ka tɛna k'i to yen dɛ i bɛ se ka sunkalo tɔ kɛ yan aya n'an bɔra yen minisiri Musa Galabu k'an ka hakili latigɛ fala ye k'a daminɛ février kalo tile 2 la sa ka na se min ye a tile 8 ma camion min donna n'o ye citerne ye 843 ko taji kɔni ko a baara taabolo ɲɛna kosɛbɛ nin kalo in kɔnɔna na wa min ye février kalo tile 12 fana ye ale n'a ka maaw ye lajɛ kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka jateminɛw kɛ ko min ye laɲini ye k'a bɛ sabati sunkalo kɔnɔna na a y'a yira sa ko bɛɛ k'i hakili tigɛ ka kɛ kelen ye o la sa min ye baarabila fana ye an ka jamana kɔnɔ yan gouvernement ye sɛbɛn bɔ k'a yira sa ko baarakɛlaw la n'u ma ɲɛ k'u bɛ taa grève la grève bɛ lakodɔnni kɛ tile 15 nka ka wuli sɔgɔmada in na sini sɔgɔma ko n bɛ taa grève la ko k'o dabila grève fana bɛ kɛ hakɛ dɔw ni bonya dɔw kɔnɔna na ko k'olu sigi sen kan min ye docteur Fasun Kulubali ye n'ale ye baara minisiri ye ale ni baarakɛlaw ka lafasajɛkuluw ni kuma ɲɔgɔn cɛ a ko sa k'u ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen la sabati yaasa grève bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min nin dɔgɔkun in kɔnɔna na Bangasikaw fɛ yen dugu 2 bin taara kɛ olu ka sɛgɛ commune kɔnɔna na min ye maa 4 o tora ko senfɛ Bamajɔle kɛbaga taara ni bagan dɔw ye waati kelen fana na sa fala ye Siraba ale bɛ ka maaw fa Kulukorokaw fɛ yen kalo tɛmɛnen kɔnɔna na n'o ye janvier maa 3 o de fatura sango janvier kalo ta la min ye maa 4 kun fatura zen ta la wala k'a jiginna dɔɔni min ye Kulukorokaw ye ko a bana ta ANASER min bɛ a bɛ wulikajɔ la su ni tile kalanso tɛ kalanso ye lajɛrɛ kɛnɛ tɛ lajɛrɛ kɛnɛ ye waati n'a 12 min ye panneau ni fɛnw ye ɲɛfɔli bɛ kɛ nka o bɛɛ n'a ta anw sanfo anw mago t'o la fala ye an y'a bɛɛ kari k'a bin nin waati in na sa tajiko gɛlɛya ko kuma a bɛ ka fɔ Yorosokaw fɛ yen olu ko n'o y'a sɔrɔ wulikajɔ kɔni bɛ ka kɛ fala ye taji tun bɛ ka ye sɔngɔ jiginnen don nin waati in na nka min ye taji ye k'a dɛsɛlen don olu ka yɔrɔ caman na u mago bɛ gasoil la yaasa u ka se k'u ka baara tɔ kɛ sunkalo a y'i kun bɔ nka sugu kɔnɔnaw la a yirala sa k'a fɔ ko min ye malo ye sukaro tulu sogo ka taa se n'alafɛn tɔw ma fala ye k'a dasilen don an ka sugu kɔnɔnaw na fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ sɔngɔ fana ko fana ka fisa kosɛbɛ nka min ye feerelikɛlaw ye ko k'u ɲɛ tɛ maa la fɔlɔ anw ka sunkalo ma daminɛ ni sunkalo ma tile 2 bɔ an tɛ taa sugu la dɛ an b'an ka kɔrɔlenw dun fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa s'ama ye n'i taara sa i tɛ se k'a sa o fala ye Bamakɔ u b'u sigi k'i kɔnɔ de o la ko min ye sukaro ye fala ye 4,900 a b'o la bi n'o ye kilo 50 ye tulu min bɛ n'a b'a fɔ ma ko 20 litiri o kɛlen don 4,000 ye min ye sukaro nɔnɔmugu kilo 5 ye o bɛnnen don 2,500 ma min ye Lampanikɔrɔla ale ni Bozolakaw fɛ ani Mɛnɛkura sugu la n'alafɛn fana k'olu fana sɔngɔ jiginnen don kosɛbɛ DGCC ko ale fana kɛlen don ka fɛɛrɛw sigi sen kan sɔngɔ la kɔlɔsili la nin waati in na fala ye min ye DGCC directeur ye n'o ye Gédéon Danbele ye a ko Bamakɔ commune bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o ye wulikajɔ kɛ ka kɛ ni sunkalo makɔnɔ in ye sunkalo makɔnɔ kɔnɔna na u ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ka sɔngɔw la kɔlɔsili kɛ k'a baaraw bɛna na to sen na u bɛna na ɲɛsin min ma kosɛbɛ o ye sɔngɔ dulonni yɔrɔw la u ko min ye Kangaliba kɔni ye ko tonnen don sugu kɔnɔna na nin waati in na dabilennin bɛ yen ɲamaku bɛ yen min ye ntomi ye ka taa se lemurukumu ma fala ye ko nin bɛɛ lajɛlen nin y'a waati fana ye olu fana bɛ bɔ nin waati in de la o fɔ ne olu ka waati ye koyi k'u kɔni bɛ sugu la bi u tonnen don ye feerekɛlaw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka kiliya de ɲini sisan u kana sanni kɛ o y'a yira sa fana k'a fɔ ko min ye DGCC maaw ye u ye lakɔlɔsili caman kɛ fɛɛrɛ bɛna sigi sen kan yaasa min ye dadumunifɛn ninnu ye u sɔrɔli maaw ka se ka u sɔrɔ lafiya fana kɔnɔna na k'u bɛna o fana sigi sen kan u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye tulu min bɛ bɔ an fɛ yan sukaro min bɛ bɔ an fɛ yan ani nɔnɔ min bɛ bɔ an fɛ yan farinimugu ale ni alikama ko ninnu bɛɛ lajɛlen mun bɛ bɔ an fɛ yan fala ye bi k'olu da ka di kosɛbɛ ka taa se pomme de terre ni jaba ninnu bɛɛ lajɛlen ma k'olu bɛ da ka di nka kɔkandaw
ani bulu sabe ko kan songo sigu kade Fasambu Keta ale kan horayara keregerena la mi dabiya kaw fi ma min bilalen no mairie kuna sa jeune premier u tara jonjon da ma malien mun fana be ko kan no ye diaspora mawye février kalo tamanen tile wolonvla u ye ale la ko don ko sebe falay mi ye ayasi jamana ye oni irislakaw ka bolo nyoma konna na mi irislakaw ka television be no RT ale jawbo ka yira ka fo baram be ka ke bi wulu masri tabaw fe kerengrene ala ayasi jamana Mali Burkina Niger mi irislakaw ka deme kene ka se ka ye ka don u ye jira senenga ka jaw yira maula ministre mi be nalabe jamana konna la kana ko kuna Daudu ale mobili biduru ani wolonvla takadini ndoko ko konna na police ani gadla kawma ya sabu se ka do fara ka baraka tugo min ayasi ko mu konna na mi professeur Balbibier Serge Auguste Bayalaye mi bangi mi sigira ayasi tokora ale de na ke o president Bay ama to sigili ko sa o fere ona tige Mamadou Awa Gassama ya ere soro alani Alassane Dramane Ouattara ale ka grâce yafa ayoke Gassama ma mi kalo wolonvla le wolonvla te benen ko fe kasola ko diwar ka o fe Gassama ere sigira kana akoko apma do mi se koni ala sonama kwa na pma mi Gassama ya kun no mina na saka ira saka kanga sansaba kasoke sansaba sente shu ko diwar ka o fe sifa war million duru akunganga usara ni yo bela jile bane ye alani Alassane Dramane Ouattara aleka grâce o nyama o humu konnana kuluba fama sigoro la falai jamana kuntigi la sigide munu manfe anulu ka same keneka ayira la saka foko Mali esraminta ko folni tanube aye baraba munu gara ayasi konnana minye irisilakaw ka la sigide ni aleye ambassadeur fana ka pumala selaye akoko mi la sigide unye uyayira ko baraba munu gara ko uyaye ali watina gelea be tajiko tarfana fana Mali siraga fere sigi senga wolo masri tawayu joro la koko folike aye kesire ni timinanja kaka do faroka sangura ngonna na maldengu lenu ka minyi ni kosbe oyeji oye kurai lakana ani maraka tuko nyuma falai mauka damakenya kiriso la ko okoni nyine president ko ya lera nguna mfan ko nala sonama ko minye barawiye abna na tan ni kurabna na fiala do na tawla ko bela jirebna na aye demana kuntigi refana ka deme humu kona na falai minye kiti keme segi yota ko di falato ni yatimoma aleni surasi munu fatura ko musoto o bela jile barakera alere ka jakulu fe jakulu kerengana min sigino senga nobe alere na korala la no nyama be agibu damele bolo wuli ka joyi akona anana soro bamakota o fana kun kera kiti keme duru fana kun dira miye kiti keme woro fana kun dira katika u fe ni bela jile jamana kun tibe kan ga sungalo konana na ya sa mobe setuko mina ka fon soro fala kiti kele o kele na maloboro kilo biduru obe ala nyo kilo biduru bala miye kilo litri obe ala kata se sugaro o fana be ala ko di mauma usetuko mina ka sungalo la temeno oye fala manga kiwaro kunjani miyo mandi amta le sor maufe Ousmane Maïga na ma wele ko Pele e ala ya lega kalfam na la falai bana kuntala jan senfe mi ma ko folen sa ka janaja ni ala na kira sonama a fatura bi février kalot le kuntala jan senfe ni ala sonama sini seli fana wati aka janaja be ka ARF fi kerengrene la premier ministre ko Modibo Sidibé o ka so o kere falala ame dugo ka sa mi Pele tiena ay baraba ke le sor kornana ala ka da Ousmane Maïga nga bela jele ma wele ko Pele ama fa sa ngala ka da Rosmaya ayango kitimna la ko no ga nabta je mala ko no ya anyere koroke no ye Seydina Omar Soye nyama fa ko vieso ala ale fana ka kalfam na la bana kuntala jan sefe far ko ngene ja kala ba dongo sebe esad malien ko nana falai a joro ko nga boy o bona boya nana boy esad malien ka ta sandar ki créer are ka chake daw tumba bolo mamnu akun timina kadi ko sebe nyebala yele minata abeni yele ni la sankalo tanu fla mi papaye ambe dugo ka sakwa ala ka da Rosmaya ala ka kalfam na ka shiro sambiolo fulani fulala sambioro ni fulala ambe dugo do ngai madame Sika Tuso o balmakedo mi tondo aluso olufuna balmakedo ambe dugo ka sakwa ala ka mi Seydina Omar So ala ka da Rosmaya me dansigi anga biula rena kiwara la kiwara mundira ba falay ke ta nerefe nala sonama sinin sogoma ana nywan sura na kanye kononton wati ala ka fajiri ka ambela jile ngarske la jelema amunu ba fe ka voyager ka soro amade kun soro aka voyager konnanna compagnie de transport Somatra u ya kanu kanani kar kwa chamanye kare munun dilana norme konnanna
aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la.